Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tile zara filɛbagaw an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn ɲɛ b'an na wagati la an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen bi an ka karamɔgɔ belebeleba bɛ ɲɔgɔn fɛ n'ale tɛ maa dogolen Mali kɔnɔ ni maa dogolen t'an ka kɛnɛ kɔnɔ min Seko Amadu Sidibe ni bɛɛ lajɛlen ko bani b'an kɔnɔ maa ka wele sera an ma karamɔgɔkɛ n ka ko la an wulila ka se an ma bi tuguni salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bashite dimaya do alhamdulillah ibzara ka kene Sheikh Shwala ka kene alhamdulillah yera bashite na mi ala tanu bi an ka sigi ko filanan ye ne fayda kɛnɛ kan b'a fɔ wele y'an sɔrɔ waati caman an wulila ka se an bɛna baro karamɔgɔ ɲininkali fɔlɔ bi an bɛna min sɛbɛn la mɔgɔninfinya tana ye cogo أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلي على محمد ونبينا وصفينا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم Sheko Amadu Sidibe Bango Amadu Malila Bamako kati peaji kɛrɛfɛ coyi Malevinya tɛnɛ ani Shugonga a téléphone numéro d'Auma 66 57 41 12 79 19 99 41 Malevinya ye sababu ye diɲɛ yɛrɛ jɔlen bɛ fɛn min kan o ye sababu de ye an bɛna da don fɛn minnu na ka taa yan'an ka se olu ma an bɛ foli kɛ TV Zahra maaw la télévision so ba in sababu n'o ye Seko Shwala ye an b'a fo Seydina Ali se dayɔrɔ taba an b'a fo Kurushiw mɔden an b'a fo Shwala Baya Haidara ani ce a ŋaniya ka ɲi Ala m'a da ka hasidiya k'a bɔgɔ la fiyewu Ala ka barika don kamalen in na amin Ala ka don a n'a juguw cɛ amin Ala k'a wasa amin foli in kɛlen kɔ aw minnu bolo bɛ baara la an b'a fo Ala ka hɛrɛ kɛ ne n'aw ye Seko Amadu do Banigo Amadu Malevinya ye sababu ye an bɛna fɛn fɔlɔ minnu daminɛ Ala kira ye fɛn minnu fɔ sallallahu alaihi wa sallam Ala kira ko a y'a denw nege yɛlɛnkafɛn boli cogo la kosɛbɛ a y'a denw nege kɛlɛ kunbɛ cogo la a y'a denw nege jirɔnnaw la nin si tɛ haramu ye diinɛ kɔnɔ Ala kira ka diinɛ kɔnɔ nin bɛɛ bɛ daga a hadisa kɛnɛmanw bɛ yen Ala kira ko fɛn minnu bɛ bani hadamaden ka maaya ba fɔlɔ an bɛna baara in daminɛ olu de ma nin ye Ala kira ka kumaw de ye a kuma dɔw minɛna ka bɔ Ali la n'o ye Badara Sajaja Zeyidul Abidina Zulu Kafari tigi a kuma dɔw minɛna ka bɔ la n'o ye Zeyidu ye a ko maa n'i kɛra cɛ ye wali kɛra muso ye a ko kana taa banakɔtaga kɛ wo kɔnɔ n'o ye wo solilen ye n'o ye kabinɛtaga ye a ko a balima jinɛw si yɔrɔ don ni bana y'i sɔrɔ a la fura tɛ sɔrɔ a la ɔ dingɛ solilen i komi kɔlɔnkolo walima kungo kɔnɔ dingɛ dɔ soli bɛ ten ka t'i sigi ka banakɔtaga kɛ o kɔnɔ a ko ni bana y'i sɔrɔ a la a bana fura tɛ sɔrɔ ji min bɛ woyo walima ji min ɲamajɔlen don kana t'i sigi ka banakɔtaga k'a la wali bawuli ni bana y'i sɔrɔ a la a bana fura tɛ bɔ fo k'i sa a ko kɛnɛjɛ walima gɛlɛngɛlɛjɛni o kɛnɛjɛ ɲumanw ka t'i sigi ka banakɔtaga k'a la ni bana y'i sɔrɔ a la a bana fura t'i bɔ kolokunkɔrɔ a ko kan'o kɛ kɔcɛ kalama ye i balen kɔ banakɔtaga la k'o ta k'i yɛrɛ kɔcɛ n'o ye Ala kira y'o fɔ k'a gɛlɛya a ko a balima jinɛw ka dumuni don a kan'o kɛ ni bana y'i sɔrɔ a la a bana tɛ furakɛ an bɛna fɛn minnu tugu o la o de ye hadamadenya tɛnɛw ye Ala y'i kali su tan fɔlɔ min na wali fajiri wala yeli asirin ni Ala y'i kali wa safi wali wetiri ni Ala y'i kali o waati min na a ko seliba su
ani selinjɛni su